an lajɛba Mali kɔnɔ Mali kɔkan a y'aw bisimila aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye entretien avec kɛnɛ min bɛ sigi malidenw ye walasa ka hakilina falen kɛ jamana kunkanko kibaruyaw kan an ka Maliba a bɛ se ka yiriwa cogoya min na bi maa min b'an bolo ka kɛnɛ in ɲɛnamaya o ye docteur Abubakar Sidiki Fɔnba ye docteur i ni yantuma an b'a a yɛrɛ ni ɲankuma ba docteur an bɛ kuma d'i ma i k'i donkan fɔ an filɛbaw ye n b'a fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na n b'u fo ka masa rahamani deli an bɛ jamana min kɔnɔ n'an bɛ camancɛ fanga la ala k'a kɛ sababa ye Mali ma mɔgɔ minnu tora kɛlɛ la sarasu fara sibili ka ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ani M5 cɛden minnu n'u tora maa 23 ka f'u somɔgɔw ye kan hakili b'u la ko n'ala sɔnna ma k'u jigi bɛ tugu donc ne ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye parti min bɛ yen ko Alliance démocratique du peuple malien ni dununkɔrɔ jɛman parti do le parti du réveil et de l'éveil des consciences o ɲɛmɔgɔ ye ne ye ani u ka jɛkuluba dɔ sigilen bɛ ni parti caman b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko les forces patriotiques pour la refondation du Mali n'o ye faso jama ka jamana jɔ o ye kulu olu ka kuma lasela ye nin ye an bɛna ɲininkali fɔlɔ kɔni tɛngu i la kuma min bɛ sen na ni o ye CNT ye ni o ye Conseil national de la transition o ye mun de ye mun fɛn de don walawalali kɛ an lajɛbaw ye walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na i ni ce i ka nin ɲininkali la yani n k'a fɔ ko CNT a ka di n ye ka mɔgɔ hakili jigin ko dɔ la an b'a yira maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na ko an bɛ kɛnɛ min kan bi anw politiki mɔgɔw anw ka dɛsɛ ani anw ka dɛsɛ ka jamana jɔ an'anw k'a yira k'a fɔ a kolo donni tɛ an na o gɛlɛya politiki mɔgɔw ka mara gɛlɛya ani politiki mɔgɔw ka dɛsɛ o de ye an se transition ma n'o kɛra M5 ka wulikajɔ kɔnɔna ye donc politiki mɔgɔw ka dɛsɛ mun ye an se kɛnɛ kan bi o de kɛnɛ tɔgɔ ko transition o de bɛna ni camancɛ fanga ye ni politiki mɔgɔw dɛsɛra ka mara kɛ cogo la sarasiw bɛ ɲɛ don a la sinon sarasiw ka fɛn tɛ transition ye u jɔda tɛ nin ye donc o transition min na IBK bɔlen kɔ fanga la n'an jɛra ka gafe dɔ sigi sen kan ko charte o charte ye fɛn saba fɔ a ko ka président sigi ko n'o bɔra yen ko ka premier ministre sigi ka gouvernement sigi ko n'o bɔra yen ko ka wasabulon dɔ sigi wasabulon in de tɔgɔ ye ko Conseil national de la transition ale ka baara bɛ ɲɛsin wasabulon tɔw bɛ baara minnu kɛ a b'o baara kelen kɛ mais danfara la ale ka baara tɛna boli i n'a fɔ ko président dɔ sigira ko programme dɔ b'o bolo k'o kɛ ayi ale ka baara bɛ boli Mali jamanaden bɛɛ bɛnna kuma min kan k'o kɛ gafe kelen ye charte n'o bɛ charte kɔnɔ n'o ye feuille de route ye wasabulon in de bɛ na o feuille de route o gafe a kan ka boli sira minnu na a kan ka taa sira minnu na k'a lajɛ ministre min bɛ ka baara kɛ ministre min tɛ ka baara kɛ an ye hakilina minnu fɔ jamana kura jɔli la n'a baara bɛ ka kɛ n'a baara tɛ ka kɛ olu ka baara bɛ boli quoi u ka baara fana bɛ boli sariya kan sariya minnu ni maliyɛn bɛ wulikan ye bi ko jamana kura ka jɔ n'o jamana kura jɔ n'o bɛ taa laban république falen ma hakilina la Mali bɛ 3e république de kɔnɔ mais an bɛna taa 4e république kɔnɔ donc olu bɛ o baara bɛɛ kɛ ka Mali jɔ sen kura kan ni hakilina kura ni sariya kura ni taabolo kura ye o baara de bɛna kɛ nin wasabulon in fɛ kuma la surunya na. Voilà an y'a ye k'a fɔ u ye tilaninw kɛ u ye jɛkulu dɔw sugandi ka nin yɔrɔ di olu ma nin ko in na i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o kan bon yani n ka se tilali yɔrɔ ma fɔlɔ a ka di n ye ka autorité de la transition mɔgɔw fo mun na tilali in ma kɛ ten tilali kɛra jateminɛ dɔ de kan tilali jateminɛ kɛra mun ye ko nin kuma min n'a bɛ taa fɔ wasabulon kɔnɔ ko ka maliyɛn bɛɛ da don a la ko tenitigilakaw da bɛ don a la tenitigilakaw n'a fɔra ko tenitigi dɔrɔn a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko marifatigi dɔrɔn don tenitigilakaw ye jɔn ye n'a bɛ fɔ o ma ko les forces de défense et de sécurité o ye sarasiw b'o la n'olu ye militaires ye gendarmew b'o la policiers b'o la eaux et forêts b'o la douaniers b'o la fɛn fɛn bɛ teni don olu bɛɛ bɛ o la ɔ ka tila k'a ye fɛn fɛn bɛ hakɛ ɲini kɛ n'o ye syndicat ye olu b'a la ka tila ka na tuguni ka M5 ta tɔgɔ ma min ma mɔgɔ ci ma ta tɔgɔ ma ni M5 tɛ k'o fana ta k'olu kan ka dɔ di parce que u ka wulikajɔ o cayara kosɛbɛ ka tila ka na dɔ di parti politiques an'u ka jɛkulu ma ka dɔ di maa lujuratɔw ma maa minnu ka adamadenya ma dafa ka dɔ di silamɛtɔw ma diinɛtɔw ma plutôt ka tila ka dɔ di hali an ka dugu namu bɛ minnu bolo ani an ka culture an ka namu n'an ka ko kɛcogo ka bɛɛ de ɲini donc maliyɛn bɛɛ
kulu Mali kulu fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɛ nin ko in kɔnɔ donc o la n bɛna n da se min ye tilali yɔrɔ ye sisan tilali kɛra maaw ma tilali in faamuya an ɲɛ b'a la kuma caman bɛ ka fɔ mais kuma lasurunyana walasa maaw k'a faamuya n bɛna dakuruɲa damadɔ fɔ tilali kan n'i ye tilali in jateminɛ an bɛ se ka tilali kɛ sigiyɔrɔma 3 ye tilali fɔlɔ o ye tenitigilakaw olu ɲiyɔrɔ tenitigilakaw ye jɔnniw ye sarasiw eaux et forêts policiers sapeurs pompiers douaniers olu bɛɛ de ye force de défense et de sécurité o kulu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko ka maa 22 di olu ma donc o kɔrɔ sisan n'i ye jateminɛ kɛ 100 sarada olu ta ye 18 ye n'i nana jateminɛ filanan kɛ politikimɔgɔw ani politikimɔgɔw minnu ni politikimɔgɔw bɛ baara kɛ ani n'olu bɛ politikimɔgɔw ka minɛn kɔnɔ ni politikimɔgɔw n'olu de bɛ voter ye n'olu b'u sago kɛ n'a ma f'o ma ko société civile minnu bɛ se ka don élection ko bunakun na 100 sarada 81 dira olu ma ɔ 81 n'i nan'o jateminɛ o bɛ bɛn 100 sarada 65% ma donc maintenant minnu bɛ yen n'olu man ka ye politique ko la n'o ye an ka silamɛw diinɛtɔnw ye n'o ye minnu bɛ presse aw yɛrɛ kunnafonidilaw ani minnu bɛ organisation de la défense ani assemblée consulaire olu dɔnnen tɛ ni politique ye olu man k'u ka fɛnw yira n'i ye jateminɛ ye 100 sarada olu ye 17 ye mais i bɛna ye n'an y'a ta sisan ko tenitigi ani civil 100 sarada tenitigi ye o ye maa 18 ye 100 sarada civil o bɛ bɛn maa 80 ni maa 2 ma donc o kɔrɔ b'a jira ko nin baara mun kɛra a kɛra jamanadenw de ye parce que n'i ye transition baara jateminɛ a man ka fɔ jamanadenw de kɔ mais transition baara tɛ ko k'a bɛɛ di politique ko la politique mɔgɔw ka dɛsɛ de ye an se nin kɛnɛ kan mais maa o maa ni i da kan ka don jamana ko la bɛɛ ɲiyɔrɔ bɛ nin ko in na o de kama sara dayɔrɔ cayara mais sara dayɔrɔ n'a caya o caya i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ yen ni teni ti olu la 100 sarada u bɛ bɛn 82 ma donc tilali mun kɛra nin ye sarasiw y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ maa caman bɛ k'a fɔ cogo min na u ka kuma na ko ninnu ma maliyɛnw bonya ko ninnu nana fanga ɲini kama ne b'o kuma nkalontigiya k'a sababuya kɛ n'a y'a sɔrɔ k'u kun nana fanga ɲini kama 100 sarada sarasiw yɛrɛ tun b'u jɔ ni 50 ye ka 50 di maliyɛn tɔ bɛɛ ma mais 100 sarada sarasiw u n'u ka kulu bɛɛ ka fara polisiw ni fɛn bɛɛ kan u n'o syndicats n'o bɛɛ u ye 18 de ta k'a tɔ 82 di maliyɛn tɔw ma mais i bɛna ye n'i ye jateminɛ dɔ kɛ i bɛna ye ko nin bɛɛ kɔfɛ politikimɔgɔw bonyana fɛnɛ dɛ sarasiw ta bɔlen kɔfɛ tɔnɔba sarada la politikimɔgɔw de bɛ na olu mana bɔ yen saraba cɛli la M5 de bɛ na M5 mana bɔ yen société civile bɛ na yanni M5 ka na société civile mana bɔ yen M5 bɛ na tɔw bɛɛ ta bɛ o duguma donc o kɔrɔ ye ko fɛn in tilacogo a ye politikimɔgɔw bonya a ye société civile bonya wa a ye M5 yɛrɛ fɛnɛ bonya sabula maa si tɔgɔ tɛ nin kɔnɔ parti tɔgɔ t'a la foyi t'a la mais M5 dalen b'a tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko minnu kɛra sababu ye ka wulikajɔ kɛ n'o nana ni transition fanga ye ko u ni nin ka kan mais alors que n'i y'a jateminɛ o M5 kelen in kɔnɔ parti politique caman b'a kɔnɔ fɛnɛ o parti politique fɛnɛ bɛ se k'u bolo bɔ u bolo mana bɔ fɛngɛ nɔfɛ parti ka hakɛ nɔfɛ n'i y'a jateminɛ M5 fɛnɛ kɔnɔ centrale syndicale caman b'a kɔnɔ o centrale syndicale fɛnɛ bɛ se k'i bolo bɔ tuguni nin fɛn kelen in nɔfɛ n'i y'a jateminɛ M5 kɔnɔ syndicat libre b'a kɔnɔ olu fɛnɛ bɛ se k'u bolo bɔ nin na société civile b'a kɔnɔ olu fɛnɛ bɛ se k'u bolo bɔ a nɔfɛ donc nin ko in b'a yira n'i y'a faamuya komi M5 a komi olu ye tɔnɔ 2 de sɔrɔ non olu ka tɔnɔ yɛrɛ bonyana la ni bɛɛ ta ye n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ wa M5 yɛrɛ tɛ politikimɔgɔw de ka tɔnɔ bonyana la parce que a kɛra M5 ye o a kɛra fɛn fɛn ye o ni maa o maa citelen filɛ ni sarasiw tɛ politikimɔgɔw bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko marge de manœuvre mais sarasiw ye institution neutre de ye olu dan ye u yɛrɛ ye marge de manœuvre t'u bolo k'u bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ donc a ka kan an ka fɔ maliyɛnw ye ko maaw ka sabali ko kumaw minnu bɛ ka fɔ ka don maaw kunkolo la u m'a jateminɛ de ka ɲa parce que ni fɛn bɔra ka bin f'i k'a jateminɛ k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn kuma in fɔra dɔrɔn u y'u poro yɔrɔ min kan dɔrɔn sarasiw ta ye maa 22 ye mais olu ɲinɛna ka bɔ ko sarasiw marifatigi dɔrɔn tɛ koyi ko polisiw b'a la f'i k'o yɔrɔ wala parce que n'a fɔra ko surasi an kɔni ɲɛ bɛ min na marifa b'a bolo ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye lakana ani fɛn min ye marifa baaraw ye a ka baara ye o dɔrɔn de ye mais min ye politique ko ye
maaw kɔni bolo maa caman kɔni ka fɔ la olu kan k'u sen b'o la. n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna n'i kan k'u ɲin bɔ politikimɔgɔ la politikimɔgɔ ka dɛsɛ de ye olu se yan sinon olu b'u ka baara la kɔrɔlenw ni politikimɔgɔ n'an dɛsɛra anw de dɛsɛra anw de dɛsɛra ka démocratie waleya anw de dɛsɛra ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma o dɛsɛ de y'a kɛ anw yɛrɛ dama wulila ɲɔgɔn kama k'a daminɛ kɛrɛda fɛ fɔlɔ fo ka na bɛɛ ɲin don a la fo ka président kuturu gɛn donc n'an ka dɛsɛ y'o kɛ a tɛna se ka fɔ e mɔgɔ min dɛsɛra a tɛ se ka fɔ ko a ko de ye ma bilen a bɛ to maa wɛrɛ de bolo o b'a dilan n'a dilanna tuguni aw bɛ na nin bɛɛ kɔfɛ anw politikimɔgɔ de bɛna tuguni ka na président sigi anw de bɛna jamana mara tuguni donc a bɛɛ bɛ to an bolo wa élection mana kɛ o ye aw ta ye transition fana mana kɛ k'o fana cɛ ka d'aw ma ne hakili la o t'a kɛcogo ye transition in tɛ fɔ politikimɔgɔ kɔ mais a man ka cɛ k'a di politikimɔgɔw ma an y'o fɔ kɔrɔlen mais n bɛ na i ka kuma na kuma min tɛmɛna n'a tɔ ka ɲi ko les forces de défense et de sécurité a kɔrɔ ye ko sarasiw tenitigiw marifatigiw gendarmew policiw douaniers eaux et forêts a bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ i b'a dɔn polisi la syndicat baden b'a kɔnɔ gendarmew fana bɛ yen sapeur pompiers bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ko mɔgɔw k'o de faamuya k'a tɛ dɔrɔn ko minnu kan ka taga fɔrɔ na dɛ hali minnu bɛ k'an ka banabagatɔw kunbɛn ka taa n'u ye Gabriel Touré la k'olu fana ka kuma fɔyɔrɔ b'a la ko polisiw fana ka kuma fɔyɔrɔ b'a la ko eaux et forêts ko fɛn dɔ b'olu fɛ jamana ko la k'o fana kan ka fɔ ko douaniers ko fɛn dɔ b'olu fɛ o fana bɛ fɔ gendarmew fɛn dɔ b'olu fɛ o bɛ fɔ gardiw fɛ ta bɛ fɔ armée de terre fɛ ta bɛ fɔ armée de l'air fɛ ta bɛ fɔ donc n'i y'a yɛrɛ jateminɛ hali n'i ye 22 jate i bɛna ye k'a fɔ hali olu yɛrɛ ta ja bɛrɛ yɛrɛ tɛ o mais fo nɛn ka don ni ɲɔgɔn cɛ k'a walawala donc mɔgɔ kana na kɛ n'a ko a fɔra dɔrɔn ko les forces de défense et de sécurité k'o ye dɔrɔn ka marifatigiw dɔrɔn ta ka na non fɛn o fɛn bɛ lakana bunakun kan jamana in kɔnɔ a kɛra yiri lakanani a kɛra mɔgɔ lakanani a kɛra nafolo lakanani a kɛra lakana sifaya o sifaya ye olu de ta ye kɛmɛ kɛmɛ sarada 22 in ye n'o bɛ bɛn tɔrɔmɔɲɔ 18 ma kɛmɛ o kɛmɛ la tilali in kɛlen kɔfɛ an y'a ye mankan caman wulilen don a nɔfɛ mun de la mɔgɔw b'a la ka mankan wuli tilali kɛcogoya la bon mankan wulili ye jagoya ye parce que a bɛ bɛɛ kɔnɔ ko transition ye sogo bɔrɔtɔ de ye ko fɔ n k'an ta sɔrɔ a la o ye kelen politikimɔgɔw an jɔrɔlen don parce que transition kɛcogo ɲuman n'a ɲana cogo dɔ la an politikimɔgɔ caman bɛ yen ni anw ta ko nɔgɔyalen a la koyi parce que n'i ma kɛ ka ɲa ni transition bɛ ban e tɛna fɛn sɔrɔ bon mali politikimɔgɔ delilen bɛ min na kɔrɔlen o ye ni transition sigira ni politikimɔgɔ minnu bilara a la an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka nafolo dɔw ɲini k'an yɛrɛ ka partiw dɛmɛ bon transition in bɛ ka taa taabolo min na nin ye politikimɔgɔ t'a la walasa k'i yɛrɛ dɛmɛ bon caman yɛrɛ bɛ ka girin-girin hali CNT nɔfɛ wasabulon in a caman bɛ ka girin wari min bɛ a kɔnɔ de o de kama anw yɛrɛ ko n ko wari min bɛ di députéw ma anw sago tɛ yɛrɛ o wari kelen ka di u ka dɔ bɔ nin wari in na parce que nin ye jamana jɔ wagati de hali fɛn caman na u kan ka bɔ a la donc u jɔrɔlen don parce que politikimɔgɔw ka dɛsɛ de yirala kɛnɛ kan bon politikimɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ fɛ transition in ka ɲa parce que n'a ɲana fɔ ko jaa ko jamana in bɛ se ka jɔ donc an ka dɛsɛ bɛ da kɛnɛ kan mais n b'a dɔn politikimɔgɔ caman bɛ yen minnu ni fɛɛrɛ caman fana b'u fana kɔnɔ politikimɔgɔ bɛɛ tɛ kolon ye ɲuman mɔn na juguman mɔn na mais n'an bɛ kuma an ka jɛn n'a ye k'an bɛɛ de dɛsɛra ko de an tɛ kɛnɛ kan donc nin kan ka kɛ sababu ye ka an bɔ nin degun kɔnɔna na donc mankan mun bɛ yen kojugu tɛ quoi a bɛ faamuya parce que ni n'a fɔra ko jamanaden bɛɛ da bɛ don kuma na parce que n'i ye jateminɛ kɛ assemblée in kɔnɔ a fɔra de ko anw bɛ deli politikimɔgɔw bɛ taa campagne kɛ ka na jamanaden bɛɛ ka kuma fɔ bulon kɔnɔ mais sisan sarasiw y'a ŋaniya ko non k'a kana kɛ ko politikimɔgɔw ka na jamanadenw bɛɛ ka kuma fɔ k'u ka maa suganti jamanadenw bɛɛ la kelen kelen olu yɛrɛ ka na u yɛrɛ kunkan kuma fɔ jamana kan ka yɛlɛma cogo min na olu yɛrɛ ka miirina ye min y'o la olu yɛrɛ k'o fɔ ko in kana fɔ maa si kɔ donc ni ko tɛ fɔ maa si kɔ yala a ko bɛ caya dɛ sinon politikimɔgɔw ye dɔ sɔrɔ dɛ sarasiw mana bɔ yen olu de bɛ yen n'olu bɔra yen société civile bɛ yen o mana bɔ yen M5 bɛ yen donc ko an kana na ko bɛɛ kɛ funteni ye ko nin bɛɛ kɔfɛ ko sarasiw bɛ taa an ka baara kɛ ka fara nin bɛɛ kan pour que ni président kura min bɛ sigi n'o bɔra an ka kulu cɛ la anw de ni fanga marali ka kan mais an ka dɛsɛ de ye sarasiw bila yan ko bon an ka dɛsɛ an kana na o fana ta tuguni k'a kɛ ko ka kow jagoya di an ma. cɛmancɛ fanga in ale ɲɛli jɔyɔrɔ jumɛn de b'a la mali kura dilanli la. n bɛ min f'i ɲɛna ni cɛmancɛ fanga n'a ma ɲa mali yɛrɛ tɛ yen ni nin cɛmancɛ fanga ma ɲa o kɔrɔ ko maliyɛnw k'ala an ka yan bila i b'a kalama ko mali yɛrɛ kun tɛ yan ala ni ninnu nali kalo saba sarasiw kun cogolen de don yɔrɔ kelen a kun tɛ k'u la ka taa jugu nɔfɛ
mais bi u bɛ ka taa jugu nɔfɛ komi école komi dɛsɛra ka ɲɛnabɔ kalo 7 u nana o y'a ɲɛnabɔ kalo 3 bagiw kɛra examenw kɛra sisan bɛɛ lajɛlen hakili sigilen don donc camancɛ fanga ale bɛ fɔ o ma ko régime de construction de o de kama ala an y'a fɔ n ko minnu bɛ hakɛ ɲini na UNTM ni fantɔw b'u k'u hakili to a la u kana nin kɛ hakɛ ɲini wagati ye parce que camancɛ fanga in yɛrɛ y'a jira ko wagati la k'an bɛna sigi ka kuma sɔrɔ o cogo kan o bɛ yen bon CNT min wasabulon min filɛ olu bɛ nin kɔnɔ tuguni hakilina min b'u la tuguni u bɛ se k'o fɔ nin kɔnɔna na donc camancɛ fanga n'a ma ɲɛ Mali t'an bolo an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mais min fana fiyɛ na a man di mɔgɔ baden de politicien baden ye camancɛ fanga in ka ɲa parce que n'a ɲana yɛlɛma de bɛna don Mali politique ko taabolo la o dun yɛlɛma ye diyagoya de tant que camancɛ fanga mana ni yɛlɛma ye politique ko la a ma nafa ɲa donc camancɛ fanga in kan ka jamana kura jɔ jamana kura bɛ jɔ ni hakilina de a bɛ jɔ ni jɔ sen dɔw de a bɛ daminɛ wasabulon ye dɔ ye mais gouvernement yɛrɛ baara fana ye dɔ ye donc a ka kan maliyɛn bɛɛ k'i bolo don jamana in kɔrɔ pour que an ka se ka bɔ nɔgɔ la o de kama n y'a fɔ n ka kuma dɔ sen fɛ n ko sɛgɛn kelen tɛ jamana in na n ko ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ ni transition fanga min filɛ walasa a ka ɲa n b'a ɲini bandaw fɛ n'a ye n lamɛn nin kuma in na k'a ɲini autorité de transition fɛ u k'a fɔ transition kɔnɔ maliyɛnw ci kana impôt sara bilen an ka togodala mɔgɔw kana impôt sara vignette ko u ka dabila parti politique ka financement u ka jɔ pewu mais an ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛ téléphone min ci minute kelen o minute kelen an ka taama kelen di jamana ma n'an y'o kɛ transition kɔnɔ an bɛ miliyari 5000 de sɔrɔ o ka ca hali n'an ka budget ye o bɛ Mali bɔ nɔgɔ la o b'a to an mago tɛ se maa si ka juru ma o b'a to hali sɛnɛkaw bɛ kuma min na transition bɛ nafolo kɛ ka Mali ko ɲɛnabɔ ka Mali kura jɔ ka sɔrɔ an ma taa an yɛrɛ kun don juru la et que transition in kɔnɔ a ka kɛ sababuya ye an ni Faransi cɛ gafe o gafe bɛ an n'u cɛ gafe ninnu bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a kalan k'a kɔnɔ kuma fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛnkan minnu bɛ yen u ka dɔn mun da man d'an na an k'an bolo b'o la et que an ka sanu u k'u jija transition in kɔnɔ n'an ye nin kɛ an ka sanu kana feere sanu min bɛ d'an ma an ɲiyɔrɔ ye u k'a bila banque kɔnɔ pour que a ka kɛ valeur dɔ ye et que maliyɛn bɛɛ k'i ɲɛsin jamanajɔ ma sɛgɛn t'an na dɛ nin dɔrɔn AMRTP kelen bɛ se ka miliyari 5000 di Mali ma a kɛcogo bɛ yen mais u kana AMRTP ko in kɛ ko minnu a diplôme bɛ minnu bolo hali n'i ye e yɛrɛ ta ka t'i bila AMRTP la bi k'an ka nin baara in kɛ e bɛ nin sɔrɔ in bila ka bila Mali ɲɛ o ni Orange ni Maltel kan ka mun d'a ma o tɛ kelen ye dɛ hali n'o tɛ fankelen fɛ. AMRTP o yɛrɛ ye mun ye. o kɔrɔ de ye ko jamana ka bonda min sigilen bɛ nɛgɛjuruko bunakun ani o hakilinaw ani o miirinaw nɛgɛjuru bɛ ci kunnafoni quoi n'a bɛ fɔ o ma ko télécommunication kunnafoni o kunnafoni bɛ di ka bɔ Mali kɔ kan ka na Mali ɲɛfɛ an ka réseau fɛ Orange Mali fɛ Telecel fɛ ani réseau wɛrɛw fɛ kunnafoni o kunnafoni bɛ na ale de kan ka o bɛɛ lamɛn ka tila k'a fɔ Orange ɲɛna e kan ka nin hakɛya di jamana ma Maltel e kan ka nin hakɛya di jamana ma donc olu ka baara bɛnnen bɛ o de ma donc n'a o donna ba la transition in a bɛ wuli k'a jɔ ko maliyɛnw kana u jigi tigɛ ko denmisɛnnin minnu bɛ yen hali nin clé de répartition kɛcogo a b'a jira ko ninnu ta ye fasoko de ye ninnu mana politiki ko kama dɛ ninnu bɛ fɛ ka don histoire de la histoire min ni Thomas Sankara donn'o la histoire min ni Johnny Rawlings donn'o la histoire min ni général de Gaulle n'ale de ye Faransi jɔ ninnu bɛ fɛ ka don o ɲɔgɔn de la histoire min ni Paul Kagame bɛ k'o kɛ Rwanda ninnu bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn an ka chance d'u ma u k'o kɛ mais an ka bɔ politiki kɛlɛ kɔ nin tɛ politiki kɛlɛ wagati ye ni transition banna ani transition kɔnɔ an bɛna baaraw baara kɛ o baaraw bɛ kɛ sababuya ye ka jamanadenw lafiya k'an ka limaniya mais ko Mali kura k'a bɛ jɔ ko wa cɛ o cɛ n'i ko i b'an bali Mali kura in jɔli la k'a bɛ k'i kɔ kan dɛ mais min fɔ n ka kuma la tuguni k'o fɔ bandaw ɲɛna maa o maa service o service de tɔgɔ yera a ka rapport de vérification kɔnɔ service o service yera la k'a bɛɛ directeur relevé yɔrɔnin kelen k'u bɛɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la u k'u wele ni kumakan kelen mauvaise gestion ko jamana bonda kalifali la i ma se k'a mara ka ɲɛ kɔfɛ fɛn min b'u bolo k'o minɛ fɔlɔ u ka tila k'u bila audition judiciaire la pour que ka ko ɲɛdɔn n'a m'o kɛ n'a y'u to o place la ko ni juge wulil'u ka baara la k'o t'a ɲɛ dɛ k'a kana dan dɔrɔn ko n y'a to justice bolo se min b'ale yɛrɛ ye bi o ye rapport fɛn fɛn b'a bolo a kɛra INPS ye o a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye a fɔra ko wari dunna yɔrɔ o yɔrɔ a k'u ɲɛmɔgɔ bɛɛ wuli nin semaine in kɔnɔ semaine kana tɛmɛ n'u ma wuli
o de bɛ maliyɛnw da ko tɔ la. yala n'a y'o kɛ o tɛ sariya sɔsɔ baara ye. non o tɛ sariya sɔsɔ ye dɛ i bɛ mɔgɔ wuli ko parce que k'a ka baara ma ɲa ko wari de mun ye jamana ka wari de perdre c'est comme ne ka e bila n ka butigi kunna ne nana ye ne ka butigi kunna e ye $2 perdre ne man kan k'e bɔ n ka butigi kɔnɔ est ce que o ye sariya sɔsɔlen ye i bilara yen de k'i ka hɛrɛ kɛ jamana ye ni jamana ka nafolo tiɲɛni bɛ wuli a bɛ fɔ k'a y'a lawuli parce que baara min kalifala la a ma se ka baara in kɛ a ye tiɲɛni don jamana kɔnɔ mais o tɛ fɔlɔ k'i bɛ nɔ minɛ dɛ i wulilen kɔrɔ kɔ an bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ nafolo min b'i bolo k'o minɛ fɔlɔ parce que a fɔra ko yɔrɔ fɛn dɔ tununa e bolo f'o ka ɲɛdɔn n'o ɲɛdɔnna n'i nɔ t'a la salamu faca mais n'i nɔ b'a la fɛnɛ an tɛ kasoko la bilen dɛ maa o maa mana minɛ sisan bolofɛn b'i bolo k'a bɛɛ minɛ n'o ma ɲa a ka fɔ hali denw min bɛna wolo a juru b'u la o k'a sara jamana ye parce que n'a ma taa o sira kan malikura tɛ jɔ ten ka sɔrɔ dɔw bɛ ka jamana nafolo dun ka dɔw ka hakɛ dun ka dɔw bila olu ka taa sa kɔgɔji la ka dɔw to olu bɛ luwanse la ka dɔw kɛ olu tɛ foyi sɔrɔ jamana la a tɛ ɲa dɛ. o tɛmɛnen kɔ welekan jumɛn b'i bolo ka taa maliden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. welekan min bɛ n bolo o ye dɔrɔn ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an k'a lajɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ ten ne yɛrɛ bɛ ɲininka kuma la n ko yala mali ye mun kɛ maliyɛnw na de fɔlɔ la maliyɛn de tun bɛ jate maa fɛ maa min ka jamana ko tɛ kulonkɛ ye mais bi maliyɛn de bi cɛsiri maa wɛrɛ ka jamana jɔli la ka tɛmɛ a ta kan ko anw barajuru de bɛ nin jamana in kan ko nin jamana in k'an ka hinɛ jamana in na an ka baara kɛ walasa an denw kana kɛ jɔn ye nin jamana kelen in kɔnɔ n'an dun ma wuli k'an jɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw bɛ jɔnya kelen mun na an denw ka jɔnya bɛ juguya ni an ta ye k'an ka jamana ko don an sɛbɛ la an ka maliko k'an miirina ko an ka transition in dɛmɛ transition in ti ɲa sarasu ɲɛ dɛ transition in bi ɲa mali bɛɛ lajɛlen ye n'i ye transition dɛmɛ a ti n'a fɔ i bɛ ka sarasu dɛmɛ i bɛ ka i ka jamana de dɛmɛ wa a ti ɲa fo bɛɛ de k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ kelen ko tɛ donc k'a ɲini bɛɛ fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in jɔ parce que foyi t'anw bolo ni mali in tɛ n'anw sara anw bɛ don yan nɔ de. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la an filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali a ka tulomajɔ la an b'a jigiya k'a fɔ a ye nafa caman sɔrɔ ni jamukan in kɔnɔna na an b'aw fo a k'an bɛn don n'a nataw la.